Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma malion, ambafo kau barkada. Ambalma keni au dengedo amara sila jury chercheur. Et ma yini au fait aka vidéo aka a partager kojugu aya chari amena les révélations pau de ke awye janfa munu sirile même malikama amena a révélation ke awye en même temps ka koba do da aw kloka titri flabe ambulo titri folo oni ni CEDEAO o be ka janfa de labe malikama parce que takaka nga take oni nga assemblée générale o wati sera premier ministre era bora kata premier ministre tara en représenté donc oni ni CEDEAO be ka stratégie do reke ku be janfa do ke malikama esiya famu ivoire ka sorasi munu me ambulo ya nous menons la mercenariat cadre là ou be ka janfa do ka mena ndado o la ou kelentere Union européenne fenebala o temelengo et sujet flana amena ndado malika premier ministre na akli wala salon shogel tara discours min assemblée générale là o assemblée générale kelen o wati sera nga premier ministre tara abna tani mali anga prévu et Nations Unies na prévu munu mambulo français kama amena kana andado o fenela donc ibaye ka fo ni sujet damado o rebena développer abalma keni au denga fait amara sila jury chercheur donc mi nemba fait o de ka partager ka o fanga boyan kojugu ka ker chaman bla ka j'aime ka ocha e ni oro la nga foli belebele be Cheikh Tiami Aidara nga shirifuke kabako furatigi ala shirifuke so kabako fura la fura mi na ka impana padema tension diabète furudimi rendimi shirifuke ka numéro 78 78 03 03 o temelengo amanga belebele fo no e Cheikhou Lassana Kane belebele dalembe seku ay bara minge ka transition deme ibe ka tagali ka se bima fo le no Lassana Kane se ndalembe dinga badala donc amba fo ka barkada ka mugadam no e kamara ni alebe kati a fo le no ka krefe mo be fo ka buye fo ashrafu sharafa fane be bara mina transition na Ousmane Cherif Madane Aidara et afin aka foli belebele be aka se Sophie Blal ma ka se Mali karamogo na donmaga chamama ka segu karamogo na donmaga o fami munu ye dongodo eski afamu ube ka duawu ke Mali u fole no ka segu autorité morale u fole no Tidiane Koita segu jeli kuntigi afin aka foli be an yorola donc segu autorité morale a fole be an o temelengo ka tonton Ivan fo yan fo Espagne ko kangelen tigi horon o temelengo ambe segu tungara fo anga le politologue aka foli belebele be ni kena ka sebu mo appel Damangile Jawara Daman Samake nunu est-ce que vous voyez donc voilà effectivement donc ou be foleno exactement donc ay partage fanga boya duramen konye wala kaka foli be allez Damangile Jawara donc malidon amedou anga sujet konala malgré ou be ka vidéo signalé amena dou anga sujet konala aba kalama oninga assemblée générale a wati sera oninga assemblée générale wati sera sigide be na ke onina san dien jamana bere be nyogo fara nyogo nga Nations Unies na be foma assemblée générale donc o yekoroma la iba e kafo Mali ni Côte d'Ivoire a tchela be ka gelia Ivoire sorasu ka konya la no ye Ivoire mercenaire nous menela Mali aéroport la ni siga kelema la Mali siga taga nyeshuma ku ya tante ka Mali fanga ka dafri o retara ka nyeshuma ka sababu ke oni keleke mena munu nyera nin tise ka ye mengansien bulo keleke mena nunu tise ka ye chauffeur bulo keleke mena nunu tise ka ye peintre la bulo oni arme de guerre duguti marfaw onolu de yira Mali aéroport la autorisation tout boulot visa tout boulot Mali ta kalama ye ministre yininga ministre ko kata kalama donc Mali et Côte d'Ivoire wele dans un premier temps Ivoire ko kale te soldat nundo donc ako kate soldat nundo asimi nunu ye muneke asimi ngo koni tout don Alassane ibe kuma sansan ne tout don soldat nunu bora romda una don Mali communiquer gauche doron essayer fa mu ka fo ko mo munu menela
ko c'est des mercenaires ko sharia la ni mercenaire menela kanga traité chogomina akanga sharia min kanga bulaka yangata min kanga bulaka punition min kanga bulaka maliko kabo da soldat nunu ngandro Alassane panikirate Old Koussedia a déclaration que c'est des soldats ivoiriens. Mais en réalité, soldats ivoiriens, nous avons famille, ni moi, ça va nous voir. Nous avons une nationalité, nous avons du monde. Côte d'Ivoire, ou famille Bemi, ou famille, ou famille Boka, Irana, on a ce cadeau. Ah, ni Ivoire soldat, oui, ni Ivoire soldat, oui. On a un renseignement, on a ce là. Soldats, nous devons faire à d'autres, c'est les Français, à d'autres, c'est les Français, Libéria au mala, Sierra Leone au bala, où y a nous ne frayonga, est-ce qu'il y a femme Nawakli bala, Alassane n'impa boka kelela, Alassane tara mercenaire ou de yini, a tara rébellion formée, kata mercenaire ou bol Libéria, Sierra Leone, est-ce qu'il y a femme au mercenaire ou Alsa au rebe Alassane Bolo. Aba utiliser, à la salle mission na, abu bla barami, est-ce qu'il y a femme ni armée normale, c'est que barami, abe mercenaire nous chika ou bla au barala. Donc, il va y avoir Ode senfɛ u kelen ngani mɔgɔ nunu plakana Mali kelen ngi bolo da mɔgɔ nunu nga Mali banaka ta bolo buka bo CEDEAO ni ONU iba ye u beka janfa dɔ de labɛn Mali kama janfa ye mun de ni y'a ta k'a lajɛ janfa ye u beka janfa min labɛn Mali kama ni y'a ta k'a lajɛ janfa ye mena a dankɛnɛ kan mena waraka aw ka faamu ONU secrétaire général Antonio Guterres de y'i kanto est-ce qu'il y a faamu Ayi kanto k'a fɔ ko soldat minnu mɛlɛlen bɛ Mali kɔnɔna la ko soldat ninnu tɛ mercenaire bi ko mercenaire tɛ k'ale b'a ɲini Mali autorités fɛ ko Mali autorités ka solution dɔ ɲini nin ko la est ce que a bɛ ka ONU ka kuma mɛn alors que Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye mun de kɛ Abdoulaye Diop soldat ninnu nalen Abdoulaye Diop ye MINUSMA wele a kɛlen ka MINUSMA wele a ko MINUSMA ma ko ninnu nana don min na o est ce que o aw tun b'a kalama MINUSMA ko k'u t'a kalama a ko MINUSMA ma ko nunu nana domina o est ce que aw ka rotation kun be MINUSMA ko ko no k'ale ka rotation kun tɛ Abdoulaye Diop ko problème t'a la a ko MINUSMA ma tuguni est ce que y'a faamu nunu nana ni marifa minnu ye est ce que aw kun b'a kalama k'u n'a marifaw bɛ na MINUSMA sirankojugu ko non k'u ti marifa ninnu k'u tɛ a si nali kalama donc Mali a ka conclusion tiré k'a fɔ Nations Unies ye Ivoire abandonné en plein vol kabiri o de kɛra Alassane ye mun de kɛ k'ale bɛna taa ni est-ce que y'a faamu a ye conseil de défense kɛ k'ale bɛna taa ni situation ye ko ka taa situation in da est-ce que y'a faamu CEDEAO ɲɛkun kilenna la k'ale bɛna CEDEAO bila CEDEAO k'i da don nin ko la ni Mali m'ale ka sarasiw bila CEDEAO ka ɲangata k'an sanctionner ka embargo bin an kan ko CEDEAO ka embargo bin an kan ni soldat ninnu ni Mali banna ka u bila pendant que Alassane b'o la an bɛ bɔ min kalama Nations Unies ka sigi bɛna le kɛ Nations Unies ka sigi la a b'a kalama k'a fɔ ONU bɛ fɛ ka nin don a ka sujet la Ivoire soldat ninnu ka libération Ivoire soldat ninnu bilali ONU bɛ fɛ ka o sujet ta Antonio Guterres a bɛ fɛ ka o sujet ta assemblée générale des Nations Unies na ko Nations Unies k'i prononcer est ce qu'il y'a faamu ko ka Ivoire soldat ko Mali kɛlen bɛ k'u minɛ ko k'u bila ko mercenaire tɛ anw bɛ Antonio Guterres ɲininka o e bɛ se k'a fɔ ko mercenaire tɛ est ce que ale nana ka enquête kɛ Mali la mɔgɔ ninnu minɛla contexte min na u ye infraction minnu kɛ est ce que ale sera an ka autorités ma k'u ɲininka est ce que ale ni MINUSMA Antonio Guterres est ce que ani MINUSMA bɛ ɲɔgɔn kalama i b'a ye k'a fɔ kuma de donna o da au moment où Antonio Guterres ko mɔgɔ ninnu tɛ mercenaire ye a b'a kalama Union européenne olu bɛɛ fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ko mercenaire tɛ bi ko mercenaire tɛ sini est ce que an ɲɛ bɛ nin élément de langage fila la n'i ye nin élément de langage fara ɲɔgɔn kan i bɛna fɛn dɔ de ONU ale ni Côte d'Ivoire ani Union européenne ninnu de bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen est ce que y'a faamu ka Ivoire soldat ninnu ka u kɔkɔrɔma don ka Ivoire soldat ninnu ka libération ka obtenir parce que soldat ninnu nana Mali déstabiliser la n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye enquête in sen i bɛ Union européenne tɔgɔ mɛn a la ni enquête in sen i bɛ Faransi tɔgɔ mɛn a la i mana enquête in sen jamana baden de bɛ legu jamana baden de bɛ wayiba donc u sirannen bɛ o de ye Alassane fana ye mankan de ci Alassane y'a yira ONU mɔgɔw la k'a yira Faransi la a ye n bila n ka mercenaires bila ka na Mali déstabiliser u ye u minɛ yanni ne ka malo a ye solution kɛ a ye fɛɛrɛ kɛ a ka pression kɛ Mali ka mercenaires ninnu bila ni Mali ma ninnu bila n'u tora ka kuma Alassane fana y'a yira k'a fɔ ale b'a ka responsabilité dégager sinon don fɔlɔ la u ka Alassane ɲininka don fɔlɔ la a ko k'a tɛ mɔgɔ ninnu dɔw ye
question de poser Ivoire kun. Ka Ivoire wele ku ɲininka qu'est-ce que soldat minnu nana Mali la k'a b'u dɔn. Alassane ko non, soldat minnu nana ko ale t'u dɔn a t'u ka nali kalama. Deuxième jour de la Mali kɛlen k'a fɔ ko mercenaires do ko sariya bɛna bin u kan yankata bɛna bin u kan o sen fɛ est-ce qu'il y'a faamu Alassane ka sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu reconnus. Donc sisan a dɔnna ko ninnu ye mercenaires ye ni ninnu tora ka mɛn an fɛ yan u ka to ka mɛn Mali la. I b'a kalama Ivoire tun bɛ fɛ ka Mali déstabiliser Fransi tun bɛ fɛ ka Mali déstabiliser ni gundo ni fɛɛrɛ fɛn fɛn i b'a kalama ko ninnu b'a bɛɛ dankɛnɛmaya mercenaires bɛ don Mali la cogo o cogo la a b'a kalama ko ninnu b'a bɛɛ dankɛnɛmaya u b'a bɛɛ expliquer u b'a bɛɛ clarifier ninnu bɛ don an ka jamana kɔnɔna la cogo min na donc o de la i b'a ye Assimi Goïta ye CEDEAO menacé parce que ni ONU ka assemblée générale bɔra yen a b'a kalama CEDEAO fɛnɛ bɛna les réunions de kɛ o bɛna réunion de kɛ donc Antonio Guterres a bɛna Ivoire soldat ninnu ka ko bila ONU ka tabali kan o ye fɔlɔ ye o tɛmɛlen kɔ CEDEAO fana bɛna ɲɔgɔn ye kɛ CEDEAO ka ɲɔgɔn ye in yɛrɛ fanba tɛ dɔwɛrɛ ye a kana ɲini yɔrɔ jan Ivoire soldat ou Ivoire mercenaire ninnu dɛ CEDEAO ka sigi fanba bɛna kɛ mercenaire ninnu ko k'u ka bilali demander ko k'u ka libération obtenue ko Mali k'a bolo b'u kan na donc CEDEAO ale ni ONU olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan est-ce qu'il y'a faamu k'u fanga kɛ kɛlɛ ka mɔgɔ ninnu soldat ninnu ka libération ka o demander a ɲɛ bɛ nin pression na donc o de la ne bɛ min fɔ an ka autorités ye u kana céder pression in na pression in a ka jugu dɛ mais walahi u kana céder u ka taa jusqu'au bout est-ce qu'il y'a faamu ni mercenaires don u ka u juger u k'u ka kiiri kɛ est-ce qu'il y'a faamu négociation yɛrɛ tɛ nin na tuguni échange ni fɛn parce que k'u sera niveau ma n'i y'a ye Alassane bɛ su ko dugusɛjɛ a b'i da yɛlɛma n'a ye min fɔ bi sinikɛnɛ a b'o lakari. Donc, en sera niveau d'homme, il est temps, en autorité ou la responsabilité, en négociation, en une option peuple. Moi, nous, ou ka juger conformément, oui, essayé à faire, oui, chéri, à ce moment, on jamana konala, ni mimbe dauka, peine mimbe dauka, sanction mimbe dauka, au peine ni aux sanctions, au gars takada mokonunga. Autrement, amedo, en un sujet flanana, en un sujet flana et mouné. Mali premier ministre n'y a takalaje, en un premier ministre est déplacement, a taara ONU na assemblée générale la n balima b'a kalama jamana dɔ jigiri bɛ tigɛ segin na jamana dɔ kamana bɛ kan kɔnɔbɔli bɛ jamana dɔ minɛ premier ministre ni Mali prévu de taara an ka premier ministre c'est-à-dire prévu minnu ni Faransi siranna sigi yen yɔrɔ ONU na mɔgɔ tɛ min dɔn ONU ka assemblée générale Faransi bɛ taa la a obligé le jamana bɛɛ bɛ taa i représenter n'a y'i ban ka taa conseil de sécurité ka wele la a ma n'i ban ka taa assemblée générale a tɛ se k'i ban ka taa donc an ka premier ministre ye tagali min kɛ a n'an ka preuve de bɛ ka taa an ye preuve fɛn fɛn fara ɲɔgɔn kan français bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ olu de bɛ ka arme di Mali terroristes ma o bɛ ka arme larguer u ma o bɛ ka terroristes former ni terroristes banna la a b'a kalama français tubabu bilenw de bɛ terroristes furakɛ français de kɛlen bɛ terroristes est-ce qu'il y'a faamu u ka dɔgɔtɔrɔw ye bi wa olu de bɛ ka djihadistes regrouper ko djihadistes ka coalition kɛ k'u bɔ Niger est-ce qu'il y'a faamu k'u bɔ Tchad ka djihadistes bɔ Nigeria k'u kana armée malienne déstabiliser aw b'a kalama nin prévu bɛɛ b'an bolo attaque de Tessit n'i ye Tessit attaque ta k'a lajɛ tubabu siw bɛ an bolo tubabu minnu ye attaque kɛ attaque bɔra yɔrɔ o yɔrɔ nin bɛɛ b'an bolo Mali bɛna nin bɛɛ da est-ce qu'il y'a faamu an bɛna nin prévu ninnu bɛɛ ci para assemblée générale kɛnɛ kan n b'a dɔn Faransi ne ma dala ni Faransi bɛna kɛ jamana ye nin kɔfɛ diɲɛ jamana bɛɛ bɛna tigɛ Faransi la an bɛ wagati min kɔnɔna la parce que n'an ka nin prévu an ka premier ministre kana ɲini yɔrɔ jan dɛ an kana ɲini yɔrɔ jan an k'an ka discours bɛɛ bɛn Faransi bɛ ka Mali déstabiliser min kɛ k'a yira ONU jamana la jamana 200 min bɛ yen ko problème tɛ Mali la dɛ terroriste tɛ Mali la rebelle tɛ Mali la Faransi de bɛ terroriste kɔkɔrɔ Faransi de bɛ rébellion kɔkɔrɔ prévu fɛn fɛn bɛ Mali bolo ala kama an ka prévu bɛɛ da Faransi ye Mali déstabiliser cogo o cogo a caméra a CD fɛn fɛn b'an bolo a enregistrement a image an ka taa n'a bɛɛ ye nin kɛnɛ kan an k'a yira diɲɛ bɛɛ la diɲɛ bɛɛ k'a dɔn Faransi ye jamana qualité min ye Faransi ye jamana cila de dugutila de don Faransi tile kelen mana terroriste kɛlɛli la n kɔni dalen b'a la ne dalen b'a la est ce que Emmanuel Macron yɛrɛ bɛ sɔn ka taa a bɛ sɔn k'a ka ministre des affaires étrangères de bila ka taa o ne ma d'a la ni Macron yɛrɛ bɛ sɔn ka taa yɛrɛ représenter Macron bɛ sɔn a ka ministre des affaires étrangères de ne sigalen b'a la a bɛ sɔn k'a ka affaires étrangères ministre de bila ka taa parce que n'u taara ah non non diɲɛ kɔnɔ humiliation ma deli ka d'u kan
an bɛ o de da o kan parce que anw t'an sigi diɲɛ don o don faransikanw malo faransikanw legu faransikanw yira diɲɛ la anw kɛlen ka opportunité dɔ sɔrɔ ka preuve dɔ sɔrɔ faransikan ma ka gundo dɔ sɔrɔ faransi la a tɛ fɛ min ka dɔn diyagoya an b'o gundo an b'a waraka diɲɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama wa assemblée générale de y'a kɛnɛ yɛrɛ an tun bɛ ka kɛnɛ min ɲini dɛ a kɛnɛ tɛ tɛmɛ assemblée générale kan parce que plus de 200 états jamana 200 a b'a kalama assemblée générale la olu de bɛ taa wa Mali premier ministre par intérim a taara Abdoulaye Maïga bɛɛ dun b'a dɔn Choguel bɛ kuma o kuma fɔ ne dara la k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga bɛ se ka kuma fɔ ɲɛ bɛ bɛɛ tɛ se ka kuma tubabuw ɲɛna dɛ tubabuw fɛ kuma wallahi a ma nɔgɔ jamana bɛɛ est-ce que y'a faamu jamana bɛɛ tɛ se k'i ka preuve da ɲɛnɛmaya tubabuw kama k'i bɛ taa tubabuw critiquer ONU na a tɛ se wa a b'a kalama jamana fɛn fɛn y'a kɛ u ye ko latɔ a jamana bɛɛ la mais Mali de bɛna t'i disi da ka tiɲɛ fɔ français k'a ka 4 vérités fɔ MINUSMA ye k'a ka 4 vérités fɔ CEDEAO ye donc an b'a bisigi k'a fɔ Abdoulaye Maïga a bɛ ka tagali min kɛ a bɛ fɛn da français kan min tɛ kabako ye a bɛ fɛn da français kan garankɛ tɛ min da golo kan yɔrɔ o don a y'a kuma cogo ye a ko preuve fitini c'est à dire ko Mali ye preuve fitini dɔrɔn de yira kan fitini dɔrɔn kan o de yira ɔ preuve tɔ belebeleba min b'a bolo n'a taara o preuve da ɲɛnɛmaya ONU na o kɔrɔ de ye ko Mali ye victoire sɔrɔ faransi kan est-ce que y'a fɔ o ye faransi ka ko de bannen Afrique ni pays fɛn fɛn sɔnna k'i gulon faransi la i b'a ye est-ce que y'a faamu i ka population bɛ wuli kama i ka jamanadenw o bɛ wuli kama a preuve tɛ ne Niger est-ce que y'a faamu Niger population u filɛ ka wuli Niger président kama o bɛ ka wuli faransi kama donc malidenw y a de l'espoir an jigi b'a kan an ka premier ministre a bɛ taa n'an ka preuve ye ka taa an ka preuve yira ONU na ka taa an ka preuve da ɲɛnɛmaya donc o bɛ kɛ sababu ye min bɛ CEDEAO kɔnɔ o b'a bila Dieu seul sait o bɛ ka négociation min da Mali kan o bɛ ka delili min da Mali kan ko Mali kana taa ni preuve ye assemblée générale la mais u t'a dɔn Abdoulaye Maïga wallahi u t'a dɔn k'a tɛ siran an y'a dɔn k'a fɔ ko Choguel y'a kalan an y'a dɔn k'a fɔ a ye Choguel ka vision a y'a ka tagafan a ye Choguel ka doctrine a y'a faamu Choguel kumacogo Abdoulaye Maïga bɛ kuma o kumacogo kelen de la donc ne dalen b'a la c'est-à-dire a bɛna discours min kɛ hali ni Choguel yɛrɛ bɛ yen a b'o o discours kelen de kɛ a dutu tɛ n na est-ce que i y'a faamu donc y a de l'espoir malidenw a y'aw hakili sigi faransi malotɔ sera faransi dɛsɛtɔ sera nin ye faransi u ka janfa a warakatɔ nin y'o de ye kɔlɔnjugu yiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ka Mali senkɔrɔma cɛ mais ni Ala ni kira sɔnna nin kuma kelen nin kuma in bɛ fɔ ONU na a ye cɛ diya a ma cɛ diya a ye jamana diya a ma jamana diya nin kuma ye wallahi a bɛ fɔ ONU na an jigi bɛ Abdoulaye Maïga kan a k'an ka kuma an ka preuve an tɛ foyi wɛrɛ ɲini a kana don discours foyi la a kana discours foyi kɛ a kana dɔrɔn faransi ye Mali sankolo sonyɛli min kɛ a ye minɛn dili minnu kɛ terroriste ma tubabu su minnu bɛ an bolo a ka preuve de étaler ka preuve bɛɛ da kɛnɛmaya diɲɛ mɔgɔ k'a dɔn faransi ye jamana min ye assemblée générale kɛnɛ kan an jigi bɛ Abdoulaye Maïga kan wa an dalen b'a la a bɛna o baara kɛ est-ce que vous voyez donc malidenw a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ ni dakuruɲɛ damadɔ de tun bɛ an bolo k'a da aw tulo kan balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur donc an bɛna bɔ vidéo la an ka serifukɛ kabako fura tigi n'o ye Cheikh Tiyami Ayidara ye c'est à dire mɔgɔ dɔ y'a ka fura ta a bɛ ka lafiya dɔ lase olu farikolo ma u ye témoignage dɔɔni kɛ an b'o témoignage an bɛ vidéo bila o kan a ye témoignage lamɛn c'est très important anw bɛ kuma fura o fura kan a ka bila aw kunna an tɛ mɔgɔ nɛgɛ an tɛ mɔgɔ dɔ fili la wallahi serifukɛ ka fura ka ɲi wallahi a ka fura ka ɲi donc an b'a bila o kan kan an bɛ vidéo bila o kan kan an bɛ vidéo bila nin kan kan fura taba bɛ min dɔn a la ne y'o de fɔ ɲɛna de tɛ n b'a dɔn n ko min b'a la dɛ n y'o hakika de sɔrɔ a la n tɛ se k'a fɔ n b'a ɲɛ yɛrɛ fɔ ka s'a dan na a ye min ɲɛ ye ne ni e yɛrɛ ye min fɔ ne k'a kɛ n ka traitement ye ka se ka caman min yɔrɔnin kelen pour que n bɛna jɔyɔrɔba y'a la cogo min na fura mun bɛ na ne fɛ ne y'a ye kɔni ne bɛ ka lafiya sɔrɔ ka taa a ye n fɛ k'a fɔ a ye n fɛgɛya quoi fura ye n fɛgɛya n y'a kɔlɔsi a ye n fɛgɛya
bon kono di mi sen do kumina le kono do shufela fe kono be ndimi ay kono di mi ba kabona après farga koni fare banate ma to kon dew ay ko sabu at so yo pali bena am faru do me yona mi la sama ya mfura ngera ni ngata bisonu nga fura uri la kwe ka fo kunere ni ka traitement ko era ni nyina ko piu ni me ngon ko no bindibe muta fura jimi ni me ngon ko bindibe mama ta fura jimi merci bon ni témoignage fitini ni fumi nga palu snaka fente no o ka be fono bisno ya fo yana romina ni so la fi muta fura jimi ne wa mi ko ma di pani